Rusila jamana kan, Ameriki sanfɛ celu tanna Brittney Griner ka kiritigɛw daminɛna u ka sanfɛ kiritigɛsoba fɛ bi tarata. A ɲangilen don k'a fɔ ko a donna ni dɔrɔgu ye u ka jamana kɔnɔ, ko san 10 kaso de bɛna d'a ma n'a nɔ yera nin waleya in na. Inde, mɔgɔ 21 ɲɔgɔn fagara, mɔgɔ 30 wɛrɛ olu man kɛnɛ k'a sabu kɛ gulɔjugu dɔ minni ye min donna u ka jamana kɔnɔ sira jugu kan. U ka jamana mara ɲɛmɔgɔ Mukesh Parmar k'a mɔgɔ fanba fagara Ahmedabad, Botad ani Gujarat o mara kɔnɔ. Kenya, mɔgɔ 30 ɲɔgɔn fagara dugutaga mɔbiliba dɔ binnen kɔfɛ ka bɔ pɔnjan dɔ kan min kɛra kunu kari wula fɛ u ka jamana faaba kɔnɔ Nairobi. Nansarala kelenyatɔnba Union européenne ko k'u bɛ ɲini ka bɛnkan sɔrɔ min bɛ tali kɛ gazi naturel sɔrɔli la u ka jamanaw fɛ, Rusila jamana kɛlen kɔfɛ ka dan sigi gazi dili la kabiri kɛlɛ donna u ni Ukraine jamana cɛ. Grèce, gɛlɛyaba de binnen don u ka tasuma fagalaw kan ka se ka tasuma bala ka bɔ dɔ faga min donnen don u ka kungodaw la. Nin y'a tile damadɔ ye Evros o fanfɛ yɔrɔw la. A tasuma fagalaw ko ko funteni barika bonyali y'a to gɛlɛya ka don baaraw la.